balema o très urgent ni message tellement ye ka ɲɛsin Mali transition mɔgɔw ma Faransi gɛnnen kɔfɛ an ye mun kɛ Faransi la ka Faransi minɛ la main dans le sac depuis Ala ka diɲɛ da mɔgɔ ma deli ka nin kɛ Faransi da Afrique bɛɛ ka Faransi lebu tan cogo la ka bɔ ni prévu ye Faransi contre la tan cogo la ka yira diɲɛ bɛɛ la ka fɔ Faransi tɛ dɔwɛrɛ la Faransi bɛ tiɲɛ de la maa mun y'o baara kɛ Afrique bɛɛ o ye président Assimi de maréchal Assimi président Assimi la guerre ne fait que commencer entre le Mali et la France. La France ne voit que vous. Mais Allah qui n'y est Francis Sagoui. Conseil clé très rapidement. Conseil d'un très rapidement. Quand il y a un président Assimi. Déjà, il y a mais grande puissance FFB non. Autant Jamana FFB ou Chiti Sigi. Koube Francis to et ka Francis la Moloya. Ils vont défendre la France ici nous et les présidents Assimi. Tout bébé ni franco ka saka France demain. Sauf la Russie et les pays de BRICS. Pays de BRICS ou keni bi demain. Peut-être Chine ni Russie ou bese ki demain. Mais wallahi toi ou jamana clanche be alnuye wagiyani ki nyakoro abla ikuna wallahi te ki ife parce que ou be France fle ka munke tanto de. Ou be jogo jogo ni tanto. E flè kouga plan d'état ka ira djembe ka boa kalama ka fo ima franci kele lebude abla ikuna ima franci kele lebude I sendere uka jili de kansi samno awo cheche beninke ube ngalon ndoro da ka wuli kama ala kenita kuyi e kanga munde ke samno président Assimi ame bidati fo ayre naka bidati fo bié mercredi 17 août 2022 président Assimi amena kuma kelen ndoro ne final ibi aklito ola sisa ima franci kele lebude ye Francina je ɲɔgɔn bɛɛ de libu sisan parce que u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sutura nin koni de la u bɛɛ bɛ balo wale jamana na nin koni de la mɛ ka tiɲɛ de fingina Faransi de ta ka jugu ni tɔw ta ye sinon u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kɔ nin koni na awa e filɛ k'u ka plan de ta ka yira diɲɛ bɛɛ la bon africain pays ma deli ka nin kɛ dans le monde entier e kɛ nin sera ka kɛ an b'a fɔ tare tare e kɛ nin sera ka kɛ an bɛ Ala deli Ala kana foyi kɛ e la mais an bɛ mun ɲɛf'i ɲɛna président Assimi an b'i fo fɔlɔ président Assimi an b'i fo fɔlɔ mais an bɛ conseil damanaman dɔrɔn de d'i ma n'i y'a ye Faransi gɛnna an kana ɲɔgɔn nɛgɛn dɛ Segu Tunkara tɛ mɔgɔ si tɛ président Assimi ni e kun ma décider Faransi kun tɛ gɛn c'est vraiment maliyɛnw y'i dɛmɛ mais ne kɛni b'a tɔgɔ ta ka di président Assimi e de ye Faransi gɛn ne Segu Tunkara ma gɛn mɔgɔ si ma Faransi gɛn président Assimi e de ye Faransi gɛn bravo à vous vous êtes le leader an k'o tiɲɛni fɔ ɲɔgɔn ɲɛna mais président Assimi baraka ɲɛmɔgɔ b'a bɔra sa a y'i jaabi k'olu ma fɛn kɛ k'olu ma kojugu kɛ dɛ donc président Assimi e kan ka mun de kɛ sisan nɔ conseil damanaman dɔrɔn ka ɲɛfɔ président Assimi ɲɛna a kɛ Ala kama président Assimi delili de don dɛ président Assimi an b'i deli Ala a n'a kira kama déjà i ye Faransi gɛn Faransi n'a teriw bɛɛ de bɛna fara ɲɔgɔn kan e contre la e kɛrɛra ka Faransi gɛn k'i jigi da mun kan i jigi da maliyɛnw de kan n'est-ce pas o maliyɛn minnu bɛ kɛ e dɛmɛ bi olu de bɛ ka lebu tribunal daw la k'u don kasow la pendant que Faransi bɛ ka teri bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka force sɔrɔ minnu kan ka fara ɲɔgɔn kan ka e dɛmɛ e bɛ ka Faransila fasabagaw to yen u ka olu la gosi k'olu buruja i bɛ fɛɛrɛ kɛ k'o yɔrɔ corriger rapidement i bɛ baara kɛ force de changement de san i jigi ye fɛn saba de i jigi fɔlɔ o ye Ala ye i jigi filanan o ye peuple ye o ye maliyɛnw ye i jigi sabanan ye irisiw de dɛ Ala de i jigi fɔlɔ ye Ala k'i kisi Faransi juguya ma i jigi filanan o ye mun de ye i jigi filanan o ye peuple de n'o ye maliyɛn denw ye maliyɛn den minnu ko k'u b'i fɛ k'u tɛ Faransi fɛ k'u bɛ fɛ an ka jamana danbe ka segin a ma mais président Assimi mɔgɔ minnu bɛ e kanu olu de bɛ ka wele tribunal daw de la dongo don olu de bɛ ka wele k'u lebu dongo don ni videomanw tɛ président Assimi maliyɛn si kun t'a dɔn ko Faransi ye Mali jugu ye u tun ye maliyɛn bɛɛ kunkolo yɛlɛma anw de wulila k'an jɔ anw videomanw anw de wulila ka don maliyɛn bɛɛ kun na ka preuve yira videow la ORTM ma bɔ Radio Mali ma bɔ an Facebook videokɛlaw de y'a yira maliyɛn bɛɛ la WhatsApp groupe sanfɛ TikTok sanfɛ ko Faransi ka baarajugu de filɛ nin ye ka maliyɛn bɛɛ la kɔlɔsi ka maliyɛn bɛɛ la sɔn e ye bilahi président Assimi anw ye cadeau du ciel de e bolo anw man ka labila mais président Assimi ne ɲɛ bɛ fɛn dama dɔrɔn da e ka fanga kɔnɔna na
Mena kuma damana dron de fo Malien ka famia. Bié mercredi 17 août 2022. Président Assimi, il est baranyman baké. Mais il va défaut mbela président Assimi. Défaut folo. Et ga fanga inte gashi donc quoi, gashi. Il n'a pas par exemple ça non. Neni karsa ambeka Atlanta e kilingi. Mais karsa be kane demenganga gashi sigi. Wala iga ito don. Nda fo mde mo ora toko fo de ede président yi. Ni nyuma karambe de fo. Ni junguma kara ambi kelen dron ni toko fo ya. Assimi ite moko gashi do. Oye kelenye. Flana fana tuguni. Assimi. Ne defo flana mungi ka fangala. Ibe hésiter. Kodo la. Ah non, vidéo nous bora kanifo. Est-ce que nanyo ni ke djougou be kumaka mun fo. Assimi ebe kumala me gauche à droite. Ni décision beta. Assimi ebe bien beda do ika décision na. Ebe be la jelen wole ka be fara nyogon kan. Bon ni décision de be bebita fo yan fait. E ga fanga e président Assimi a quel ibida fo California sans loi. Benika klanido e ga fanga kondana. Colonel Benaka klando mumana munke ala doke ebe besutra uchwana. Edumba don ini ala chemanchela. Aw mogo duru aw ye kuneta ke. C'est vrai mogo wera ubala mais wallahi aw tabulu tekelingi. Aw bede kanga sra, c'est-à-dire que aw bede kanga sra kelenta. No e nationaliste ko blokiba do awla. Mais surasibe aw yere la. Munu yere ni jugu kadi. Surasibe aw yere la. Munu be tegere fo jugu kun jogo la. Surasibe aw yere la. Munu te ale environnement nou yere fana fe. Assimi an kera degunda aw bolo mais an de be ke sutrabi. Muna Côte d'Ivoire présente boka kuma Franci mata. Muna Sénégal présente boka Franci afoko Franci ka taka gabo Sénégal. Na ya ke ou be Sénégal de wuli Macky Sall contrôle la. Ni Alassane Ouattara wuli labi ka te Franci fait. Ou be Alassane kele toko jume ou be Ivoirien de la wuli ka chou ka bla Alassane na. Mais ou tisse ka Malien na wuli Assimi et contrôle la. Pourquoi ou tisse ka Malien na wuli et contrôle la? Parce que Mali vidéo manou nye bella famille ko Franci des problèmes nye. Ni Franci wula chaque fois kabe galon noro et Assimi la Malien be prouchi ko tienta la. Jombe ko barakebi en vidéo manou. Mais on de déteste les mecs on de créfe. Assimoto ni maiga fanga made. Ini waraba ou de be kele la sisa. Meka tien de fingina. Awa to jamana beni faranyo ka sanno ka Franci deme et contrôle la. Ou te Franci la bla yede o bla I kungolo la de. Ebe fe ka Franci le buchoko mi to jamana irisu bi deme de irisu frabu danke me billahi u shitene I deme nin ko ina mbeka chingedi halu ya damene ninke wa nyini ka teriani keniye nu yusro bu chuniye wode ke Patrice Lumumba la ubu kla flyede dobe na teriani keniye iba fo imaye hali Allemagne ko kaban fe France ko katan fe anglais unana ani anglais be teriani ke u shiti teriye otan jamana shi a shiti teriye parce que be jogo de ou jogo juguni de ifle ko de ira diembela awa inu ye kele de ye déclaration de guerre de keula awa ni ma virmanu toy ni mi ka justice na clé abika fanga ya ba bi na ma bi ne tungara de ka fama ko nyama de tato fleni ne ti jagwe ka ne ka kuma la me moi je suis un politologue je sais de quoi je parle billahi tallahi ko wulu faramba ni ga wulu farfa ka dota biki diebe a dombi ko Franci de be kanga surasu faga ka muso violer ka falato nu chaya ka muso furiato chaya. Est-ce que horon denka nga bobi kebe Franci défend nin kelaw no ye Maliki Konate ouye no ye Arasbati nunu ye no ye faso mogo wera ouye ol de be wuli bi ko be ta plainte tege faso denyuma au contrôle la. Est-ce que procureur ni même Mali fait ni preuve une kofe Mali gouvernement ya ira ko Franci terroriste. Oh ni mo mi jarabile me Franci la e mo ye procureur ye juge ye ni momi eba don Franci mogo do e manga hali ala ka plainte mine na tara ni plainte ka beta tege ka tribunal la atiga klo koro ka coup de pied dans ma ka genga biga tribunal kono ni ma que tu es complice. On ne peut pas comparer it's a terroriste la jo it's a terroriste la jo ka tla ka tara mogo wera la jo mogo munu me ka plainte tege ce sont des terroristes. Les Maliki Konate, ce sont des terroristes parce qu'ils soutiennent la France et la France soutient les terroristes. Terroristes, à Temebaga, à bé terroristes. Tiens, mon ébé n'inga fera walai. Mousso Fouyato de bé, Kachaya Douimono. Djonyake, la France. D'où Bao perdu. On a 49 soldats Moussara. On a 42 soldats Moussara. Tessit, anti-yafa Francima. Moga Moga Francis soutenir Mali Kono.
Yarabi yama anti yafuma. Ni mama fra France la ala ka s'emprunte tiga beka ka befaka. Ambe kred la ni denangulo den fefe borable ki be France defa. Amba yirela I denangulo dembi I denangulo deshini. Ni procureur no abo procureur ma tika passeport e kata elema France. On ni terroriste doble tribunal si kono blé comme Mali ko démocratie o te démocratie o nyadocratie de ay ni fem machin krikaran dégager ka bo mo nyakoro parce que anye dokan faw kasilla anye dokan baw kasilla président Assimi Sabali kele président Assimi Sabali fila président Assimi be ka kele ka kunjugu de kan Che Guevara ko ni marfa kise tambi bolo ibe kise kononton ibo ti sokono jugu de la sokono jugu ka jugu ni jena tike fembe ni jugu sokono jugu o nyoko fen jugu flate président Assimi il est temps que ika wuli kito président Assimi Che Guevara ka glokiba do ikana président Assimi ni ma Che Guevara ka glokiba do ikana billahi tallahi nte fe ka kuma do fo ko no ko nya yere wolo de ko ngana kuma do fo anyam baw de su kasi ne yere mbalma do perdi Mali nord la marfa kise la jonyo ke Franci Malien do kesi bamako kale be France fait ko liberté d'expression et c'est ko tungara ka boka kumoka e programme do kata kebeta anwole ko ano tigi jo o de banabli président Assimi il faut prendre ta responsabilité surasi do de beni surasi nous na munu be France fait surasi do de be aka klana Assimi ni mi kolosi I ka fanga bini na ma bo I kolna nyogo do la ni tungara de ka foko nyama de tato fleni a febe be ka planter en contre la ou ka complice be au surasi la kerane la akera mo chamana ka humilier ka anga mogo la gosi ka kuma jugu fanga mogo ma parce mais ni président Assimi Kariale qui décide Macron d'ici là parce que il digi dans les méjonka malien deun ye jonye ou ye aundi aunganga ke ebolo sanu berenindi ko anye kele ante kelenye I kollen nyogo do mana taka fina I kollen nyogo do mana taka fina no anga be fra nyogonka parce que anyabala kolnel do kumakane do no malien be kelenye ala ye jahanama da ka arjana da a beninga jana tikeche ala ye arjana ka jahanama da ala baka danfen befe mais muna ala man be bla ka ta arjana kono ibe erreur badi la me ka chinge de fina président Assimi ni ma wuli kicho ni ka fanga ma bi I ka foma ko nyamo den tato fleni jamana fefe be na be otana uti to e blé parce que iu lebu mogoma deli ku lebu à ce point ka teme eka iu lebu iu ka plan begira ou beka plan ye kelenge ou terama choko ye kelenge ou sermi choko ye kelenge ou bebra mi choko ye kelenge awa bebe fala a bebe bala a tubabu bere bena franyogon kan o yende ke Lumumbala o ne ke Modibo Keita la président Assimi karangi na Che Guevara ka kuma fode ibe Che Guevara ka glogi bare do ila sisa ni mo ke billahi taala ubi galonga bui Franci ma boka foka ayen galon norala Franci bora yi jabi à travers le commandant de l'opération Barkhane aito Niger agoko Assimi ko Mali gouvernement kuma foka ben galon ko tienta sila Franci commencera ka foka kuma chite tien mais ame mu ngeni fina Mali commerçant do be ka don kasola mo na be transition soutenu ni ka dossier tribunal la beti resoro kasola Assimi mo tonyela ika fanga in konnana Assimi e wara ku de mine no e ka tubabu kele ite ka Franci kelen kele abla I kungolo la ni ala che ini Franci kelen te nyogona awa ite ka Franci kelen kele Franci te ka Mali kele a kelen nofe Franci be ka Mali kele a tubabu nyogo de nofe ina ni irisu fana ye awa américain fade de irisu fana ye o dun fleni o lu ka service de renseignement c'est trop puissant parce que do ba fo ay remarquer droit e kanubagaw droit de be ka mine ka don kaso la imi kolosi do dimi ko jugu beta marfa ci do la parce que do ba be faga mo e ba faga baga mo do ka to défend Bamako o te démocratie o ye nyadocratie de o te démocratie o ye nyadocratie de o te démocratie o ye juguyacratie de il faut qu'on arrête ça avec un ka fait ko la justice nte justicier de nte ni mu me ka ke nte justice bara ide me ka tiendi fina awa justice mo ka fotite ce n'est ni la faute à aucun procureur et Assimi de ka fotido justice Jomba Glan c'est l'État qui fait la justice Koko Beke n'était si procureur Sima Assimi est le chef suprême de l'armée na tiena et de do na nyena et de do ni ma wuli ki jo ika fanga imbe bi ibe ka negebo maraka tlanche bela maraka chama be kata resoro kasola commerçant chama be kata resoro kasola mo igi kanu baka chama muso saba munu flek kasola c'est des systèmes de sabotage pour que kika jamana goya pour que ki goya mo ye Assimi niko kibe fanga tetla niko ko ebi sigide ka bela me gauche à droite wallahi ni alache a beninga jana tege che wallahi bire ibeti ibata soro to wi galunga boy
taw be ni ka justice de utiliser ki ka fanga tien ni mi kolosi parce que be dimine do hali bisu na blogueur ka nga nyogonye ya vidéo manu be ka nyogonye shuda be dusu tiene bi korobi ni ya me asimi on de do wallahi ma yini vidéo manu be fana fe be ka ni vidéo partager c'est très important be ka boka kuma asimi fait ni ye ni me asimi odo ni ma me fana aywa ne keri bora ka kuma mais mo de ma deli ka tubabu lebu tan to wala ke here so mali be na kele de damine awa mali ma hali kele damine folo parce que bena ko dan ka garange mamunda baguluka irisu ken mandeme irisu mandeme ni marfayi mais mentalité mumbe faut ka boyendi mena kuma kele fingina domina Joseph Staline alade Joseph Staline irisu ka président mun na bombe atomique gla Joseph Staline allemand tara ka jamana ci domina iriside ma million chama de faga iriside fefembe na te jamana fe aya bela joka marfa cha bela ka befaga ko denjugu may jamana kono ni denjugu kera jamana kono aka jugu ni bombe atomique mais e ka fanga asimi e ka fanga konnana a beninga janatike che e denjugu de be ka hesro denyuma de be ka tonye amayi ka fanga ma be ka tien di fina ni mo miski non c'est la justice laissons la justice faire son travail c'est pas la justice de c'est la destruction de ton pouvoir qui est en train d'être mis en place. Ça c'est clair et net. Ça c'est clair comme l'eau de roche. Ni a famille odo comprendra qui comprendra ne kenya fina. Awane ba kuma gele gene fangendo. Ibe sobi mo mo wala blessa. Déjà Mali autorité ya ira, Mali gouvernement ya ira ka fo France des terroristes. Donc mo be France supporter au terroristes de ça en ce moment. Awa mogo be bob bamako konna kibe France défend ambi jati terroriste de anyam baw perdi kam faw perdi kam muso perdi muso konoma violé la awni alache awre kan video la je muso konoma ka violé che wolonfla ka je muso la ka violé a dew nyana ka muso traumatisé kaka adamadia tien jow nyoke France tara libichi ka tla ka terrorisme armée ou kana malichi donc o nyafo bela jelengena alaka barga do malila angani manga tianin fo asimi mogo be tuki ko dunu fo ni bala fola atafina ni kai ni mai o tigi te fen kalama ou be abe fenin na ikrefe mais mogo mba fo igani kai igani mai ante fe ke e perdi mais présent fo en fait na e force soro aka peuple abu fara ngon kandi a beninga jenante keche mais RF krefe colonel do be ou te fo ila ka video manu bla nyona ou tissé rassemblement na hali mogo mi ko be rassemblement ka ubo kele ou te faso denyuma chife ou bien ka faso denangolo de ta ko nyeshima kumabe c'est un système de sabotage il faut faire très attention au tableau te klenger au be coup d'état ke nyoko fe ne seguni couronne tia au tableau te klenger au kala mogo si bloku ka au be bolo be nyoko bolo c'est pas vrai au be se ka nyoko famia de mene ba do la ma fa ngo colonel do de surasi wera be munu colonel te klenger surasi wera ba ula munu jarabile me France la ay kan ay kuma au be ka linkelenta parce que e ka fanga in kera California sans loi di e ka fanga in kera bébé isago ki ka woni ngono foi te balawa bébé be sutra awa mali te joni colonel buguye mali te joni surasi buguye mali be joni malien bugude les 5 colonel ira pe foli ka dabla ibe ika force de changement ibe baraka nodi no M5 RPI no yere wolo déboucher en Paris no victoire gloire no ye CDMI no ye mouvement be ibo be de farango ka olde ika surasi uye ala sago isago angani me mungani nyafingena ni iyanga kuma famia odo ni manga kuma fana famia ala kato iga famia ni ladidi kande président Assimi ka nyeshima akambe